An balimaw ani ɲankuma bi aw bɛ Salif ka chronique kɛnɛ kan. Ayiwa bi n bɛna n da don kuma min na k'o ɲɛfɔ aw ye o ye mercredi don minnu ko k'olu bɛ fɛ fanga sariya sunba yɛlɛmali k'olu sɔnna o ko ma. Olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min n'u y'a kɛ palais des sports la Amidalayi Aseyi la. O lajɛrɛ in senfɛ ko caman bɔra lajɛrɛ in kɔnɔ. O lajɛrɛ in senfɛ u taara palais des sports la ni ka taga u ye sotarama caman ɲini ka taga mɔgɔw cɛ fanw fɛ ka t-shirtiw don olu la ka na n'u ye ka n'u lasigi salle kɔnɔ ni k'a f'u ye k'u bɛna sariya sunba in yɛlɛmali ko kura minnu b'a kɔnɔ o de fɔra mɔgɔw ye k'o bɛ ɲɛf'u ɲɛna ko sariya bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw cɛra n'o de ye ka na don salle in kɔnɔ u nana don ni jama ye salle kɔnɔ o cogo la ten tɔ ka taga t-shirtiw don olu kan na t-shirt min na a sɛbɛnnen b'olu kan ko an sɔnna ka sɔrɔ mɔgɔ minnu nana u t'a dɔn u nana kun kelen min yɛrɛ la yɛrɛ olu bolo u nana de pour que sariya sun bɛ se ka ɲɛf'u ye ni mɔgɔ ninnu bolo k'u nana de olu bɛ ka u la na de pour que a bɛ se ka fɔ cogo min na ko an sɔnna mɔgɔw ko nin y'o jamakuluba ye k'u ye nin yɔrɔ in fa ala nana n'a ka na ye o jama o n'o mɔgɔ in u ma se ka palais des sports u m'a fa palais des sports u m'a fa a ma fa mɔgɔ ka lakali tɛ ne yɛrɛ de tun bɛ palais des sports u ma se k'a fa o fana k'i ta ka bɔ yen nɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ o mɔgɔ fɛn o fɛn n'u nana n'a ye a caman bɛ yen kumaw don ne ɲɔgɔn kɔnɔ ka munumunu ka bɔ o mɔgɔ caman tilala ka segin ka taga u bɔyɔrɔ la ka sabula caman ko u ye video kɛ ni an y'o publier Mali Actu yɛrɛ kan u ye video kɛ k'a yira video minnu kɔnɔna na k'olu nana de yaasa olu nana a fɔr'u ye k'u ka na ko sariya min bɛna falen yɛlɛma minnu bɛna don a la k'o de bɛna ɲɛf'u ɲɛna k'a ma f'u ye k'u ka na ko parce que k'u sɔnna de ko olu nana o hukumu de kɔnɔ an ye denmisɛnnin caman sɔrɔ yen nɔ kamalennin caman ani npogotiginin caman minnu nana ko yaasa olu bɛ se ka t-shirt an'u ka essence sɔngɔ wari min bɛ yen n'u y'o layidu ta u ye k'olu nana ko pour que u bɛ se k'o wari de sɔrɔ ko mais ko olu ma na ko parce que k'u sɔnna ko sabula k'olu ma sɔn olu kɔni parce que nin kuma ninnu n'an tun y'a fɔ ten tɔ ka n'an sigi dɔrɔn ka nin kuma ninnu fɔ mɔgɔw ye nin fɔ mɔgɔw tun tɛ da la o de la an y'a ɲini cogo bɛɛ la u ka se ka video kɛ video min na u b'a fɔ ko an nana wari nin wari de kama an ka essence wari de kama ou bien an nana ka sabula u y'a nɛgɛn an t'an nakun dɔn an nana o de kama ne kɔni bolo nin ko in bɛɛ kɔni nin bɛɛ kan ka kɛ ladilikan ye an ka ɲɛmaaw bolo nin ko in bɛɛ kan ka kɛ faranfasiyali ye an ka ɲɛmaaw bolo ni sariya yɛlɛma ko min n'a b'u kɔnɔ sariya yɛlɛma min b'u kɔnɔ a t'an ka jamana lataa ɲɛ o ye kelen ye a tɛ kɛlɛba nɔrɔ la o ye fila ye wa sariya sunba in a yɛlɛmali dɔwɛrɛ tɛ ka se ka an ka jamanakuntigi ale ka fanga tɔ sinsin ka se k'ale ka masaya k'o latigɛ anw na ni yɛlɛma sariya yɛlɛma in b'o dɔrɔn de la wa ne bolo nin min kɛlen filɛ nin minnu ye marche kɛ k'u tɛ fɛ sariya ka yɛlɛma olu ka marche a ma se kuma la a video n'a photo a bɛ internet kan minnu bɛɛ y'a ye minnu y'a diffuser direct la bɛɛ y'a ye ninnu mɔgɔ ninnu fana u taara nin fɛn in kɛ u taara palais des sports la palais des sports kɔni ni marche kɛ yɔrɔ in bɛɛ b'a dɔn comparaison yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ u taara yen nɔ u taara u ni jamanin dɔ taara u y'u ka fɛnnin kɛ u yɛrɛ ye ko kɛ cogo ye mɔgɔ minnu yɛrɛ taara olu de tilala k'a fɔ ko an taara u y'an nɛgɛn u y'an kɛ tan u y'an don yan fɛ u y'an bɔ yan fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni kan ka lajɛ nin ko in na k'a dɔn ko jamanadenw tɛ nin sariya sunba yɛlɛmali ko fɛ u t'a la u t'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔ min dun ni i ka kɛmu n'i ka jamana don kɔnɔdenw tɛ fɛn min fɛ i t'o dabila donc an ka faamaw kan k'a faamuya ko nin ko in sera dabila ye ten tɔ hali mɔgɔw hali n'u nɛgɛ an b'aw wari minɛ an b'a dun an t'a fɛ an si t'a fɛ o ko kɔni ye ko ye ko min na ala yɛrɛ y'a ka kɛta kɛ ni jamakulu bɔra yan fɛ ko kɔnɔkulu ka fan bɛɛ kɛ jama ye k'a fɔ ko an tɛ fɛ sariya sunba ka yɛlɛma hali lujuratɔw bɔra o don n'u ye mɔgɔw sara ka wari d'u ma ka t-shirtiw d'u ma ka diɲɛ fɛn bɛɛ d'u ma ka na n'u ye o mɔgɔ kelen tilala k'a yira tugun k'u t'a la maloya kɔni tɛ o maloya tɛ maloya dan de ye nin ye fɔ nin ma ko maloya dan mais nin ko hakilima ni fili y'i sɔrɔ hakilima b'o fili ta de k'o kɛ ka fili wɛrɛ bali mais ni nin ko nin min kɛlen filɛ nin n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma se ka nin ta ka nin kɛ leçon ye pour que u bɛ se ka nin ko in dabila cogoya min na jamana bɛ se ka basigi cogoya min na nin ko kɔni
nin tɛ minnu bɛ an ka sariya sunba yɛlɛmali kɔnɔ fɛn minnu b'a kɔnɔ a tɛ accord kɔnɔ a tɛ foyi kɔnɔ nin tɛ kɛlɛban sababu ye nin tɛ foyi ye nin ye ka dɔrɔn ka jamanatigi ka jamana k'a ka fanga la sinsin o dun tɛ ko ye ko min n'o t'an ka jamana ka ɲɛtaga sira fɛ ayiwa jamanadenw ko u t'a la ayiwa kunun o don ko marche in kɔni a kɛra o don ko meeting a kɛra u y'a kɛ u taara u maloyara hɔrɔn maloya ma ɲi hɔrɔn ma i maloyara siɲɛ fɔlɔ la o kɛra fɛn na Carrefour des Jeunes na o kɛra fɛn na pyramide de souvenir la i maloyara i ye filanan kɛ palais de sport la i maloyara hɔrɔn tɛ sɔn maloya ma hɔrɔnya yɛrɛ kɔnɔ nin ko in sera dabila ye ten nin kuma maliyɛnw kan ka taa kuma wɛrɛ la nin kuma u kan k'o dabila awa an balimaw bi kibaruya min bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye u ye mɔgɔw ka meeting kan o de tun ye nin ye aw ni ce aw tulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma